بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنيان زينزين الدلبا مساتوي على مني شوكو بغاي كدوجو جنو يسيتي علي. أنيان زينزينو علي ندوي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Anzenzele kwani Allah subhanahu wa ta'ala to no seti alai ame swali zamzami yuka fengunde ke kirami mangutu ko ami swali uka anywana yebali kwani kira Muhammadu Allah ami selo ka kali Sheko Amadou Shidibe Malila Bamako kati péage kerefe Mogadam Kalisa Nogo Malila Bamako Kati Péagi Kerefe Oyanzi Yoro Edre Na Yija Foko Drali No Mi Jaere Afo Kambla Oh Anna Madalakun Nam Wailun lil mutaffifin Alako Halakini Boneni Tachen Abes Firi Nakashibauka Fere Nagashibau ala afole fleniye ako wayulul lil mutafifina halakini boneni tachen kwa be klotige bauka basi kilo tirese bau kaboluka ala mbade ikafiri ke kanya kana mugo jamva kana mugo namara ala ye mini min dima ake ala ta chugoro wallahi ibi sakabalo ka ala soro kiyama wallahi ibi here soro ala kana mogo janfa wallahi kana mogo ka kloti eso peselai ala sogo suma kanya kana mogo tirise afole flenyana ako wayulu lili mutofifina ako bonani halakiye otigi utai kloti ke baw wallahi la ilaha illallah ngo sayat nanya keliko femi manye sayadu sikatala ni ya dara abibla kanila kari oh la hawla wala quwwata abe famu majma no nam allazi zaqtalu ala nasi yastawfuna akoni ye maude no bi sumali ke kadi mamo sumali ke minen fla bubulu minga dogo ubo ka suma kadi mawmo o mena bi suma sakanolu kun belebele babu bulo ubo de di koko ke kasuma eni kabako mungama wasa uka chama nzoro emi me ka afere mo wasa e ka perdi nata nata wallahi nata mai ode la nata ba ubenu jo alkiyama do ako wato ana Allah ala halon dunga to alako wato ana rasulullah ala dunga ndo anga kirako onga nata yamvade binni fota wallahi odugudona maoma ni sorola fere nakashili la alkiyama meleke ubulu zaba miata ala yande ngo yande ame nyogo nege no yinege ka fo donino donino de werbi sorola sisa o weri sorole ko du ngo weri sorole o kofe du iti panze oma ibi miro ma ibi mogo janva ni ye sumali ka do fe wallahi ubike na mine farafu bolo bi yere nay u yere u bolo olu bina bi otuma ma sumani mine nye kane kuwa aywa awama amanja o wallahi ngo shi manja adama de fitini no adama de shi manja no kala ina kitab al-fujar la fi sijin
ako maa minnu ye feere jugu nagasibagaw maa minnu bɛ maaw tirise basikilo tigɛbaw ne nana n jɔ Isa so la n ko Isa Nzikɛngu n ko 1000 e y'o kɛ cerew 800 i ye kungo sɔrɔ sa n ko n da mɛ n jɔ n ko mago bɛ mun na n ko mago bɛ sogo kilo 2 la i ye dɔɔnin tigɛ ka go la e na Ala sɔrɔ ye sa n ko nin ne n'an b'a ka wari d'i ma ko buru a kɛ buru ɲuman ye dɛ i ye buru kɔrɔ kuru k'o don kun mana rɔ a i ye kungo sɔrɔ ɔ nin ne n'an mɛ ni tasani ye kɔngɔ b'ale la u b'u ka baarayɔrɔ la k'u bɛna malo sa k'o dun ko malo kini kunu malo kumulen e y'o fana feere olu ma i fana m'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ n'a b'a sa malo kumulen don parce que kunu malo de don n'u sɔnna a banna n'u ma sɔn u ka wari segin u ma e y'o feere o ma k'u m'a dɔn la hawla wala quwwata Ala bɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ a tɔnɔ b'i ɲɛfɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ nɛgɛ o a ko tigiw aw ka da la aw ka sara bɛɛ sijini kɔnɔ Ala m'an tɛgɛ ka bɔ a ma i bɛ sijini dɔn wa n ko sijini kɔnɔ ko yɔrɔ korolenni da i kɔrɔlen sen tɛ se ka foni kimiri gɛrɛlen bɛ ka n'o ni disi kɛɲɛ sendɛgɛ o kuru la fo k'o tilen i b'a fɔ bɔlɔ tugulen bɔlɔ turulen nɔngɔn 2 o bɛ fɛɛrɛ kɔnɔ o curo i disi kolo rɔ o tuma filɛli yɔrɔ t'i ɲɛ a t'i kɔfɛ a ko tɔ kuru yɔrɔnin o bɛɛ bɛ pɛnpɛn k'o foni Ala ni janɛmɛ sijini koroli bolo jɔn o jɔn mana don yen i mago sara kɔnbarasɛnw a ye feere kɛ ka ɲɛ walahi maa bi fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma janfa kɛ n k'o bi kɛ ka feere kɛ k'a kɛ ni laadiriya ye aw ma Ala ka sankolo ye a tilelen bɛ ni tilelenya ye cɛtigɛ t'a la nguloma t'a la jɔyɔrɔ t'a la n'i ye fan o fan filɛ i b'a filɛ fo k'a ni dugukolo tugu ɲɔgɔn na tilelenya de y'o kɛ wa Ala kalila la maa tilelenw de bɛ don Ala ka alijinɛ kɔnɔ maa o maa jigɛnna Ala ka alijinɛ ka haramu mɔ kiyama don a filɛ nin ye naam wa ma adraka ma sijin fɛn jumɛn y'i kunnafoni sijini la Ala ka jɔn n'i m'o dɔn o de ye yɔrɔ korolenni ye o fɔ k'a filɛ n b'a korolen don a bɛ kɛ i komi n'i ye adamaden ta de k'a bila robinet tuyau kɔnɔ ka jigin Ala hawuya wo min kɔrɔtalen don n'a kɔrɔtara c'est à dire que o dingɛ sugu ninnu ko mɛlɛkɛw bɛ wuli de kabakolo fara 7 ka niw bila ka jigin minnu n'a ka kan fɛn bɛ bila a kɔnɔ wa fɛn tɛ taa a kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma hawuya nin ma nɔgɔ sa e min bɛ sonyali la basikilo la e min bɛ sonyali la paani la sugu kɔnɔ e min bɛ ka nafɛnw ɲagami k'a feere e de ko dɔn min b'a ta feere ko ɲuman o ko tɛ o sabu an bɛ ka nafɛn ɲuman minnu sɔrɔ ka don olu ka laadiriya de ye muso n ko i k'i tilen k'i ta feere o cogo la walahi i bɛ Ala sɔrɔ kana kɛ namaratɔ ye janfanci hali n'a ye nafolo sɔrɔ yan'a ka sa nafolo in min b'a bolo o gwa joli falen kunno tomati dɛgɛw ni fɛnw na o bɛɛ banna o gwa joli falen kunno gajɛlaw ni fɛnw na o bɛɛ banna ka t'o laban furusa ma ye e bɛ ka k'o nɔɔni k'o kɛ mɔgɔw kɔnɔ musokɔrɔba wɛrɛw bɛ n'o sa k'o d'u denw ma e t'a dɔn ko hakɛ b'o la wa filɛ nin ye a y'a dabila mɔgɔ o mɔgɔ b'a la a dabila yanni ka sa iriba dɔrɔmɛ 1 bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ e tɛ Ala ka siratu tigɛ wa i tɛ Ala ka hinɛ y'i ɲɛ la naam kitabun markum a ko o de ye kitabu ye u bɛ taa kitabu min minɛ o de ye kitabu ye min tanpɔnnen don markumun a tanpɔnnen don Ala kana an ka kumaw bila a kɔnɔ koyi o kitabu n'o sɛbɛnna maa min tora e ta tiɲɛna bɔgɔ n ko nɔgɔn dɛ kitabu ni markumun a tanpɔnnen don Ala jɛnna n'a ye ko a ye ninnu condamné à vie
alikiyama vi e bina so koro ala ka jɔ alikiyama vi obi banwa ni sara saya kɔfɛ la yamutu fiha wala yahye ite sabele saya wulila ka bɔ ka waiti bolo isako mɔde janime kɔnɔ ye ami tɛ se ka nin fɔ ami tɛ se ka nin fɔ iyo ye godo la hem nga wari sɔrɔ fo nga kɛ nin ye o k'a ye kɛ mɛ k'a ye tiɲɛ kan n'i ye mɔgɔw namara ka k'a ye n'i kɛra ye fɛn ye wa ala b'i bɔ a ye fana wa n'i sara fana i bɛ taa janime kɔnɔ a ye tile wa jamana min filɛ n'an b'o kɔnɔ feere nagasili wa ɲɛ tɛ sagajuru la mɔgɔw bolo bɔ k'i jɔ quartier kɔnɔ sagajigini min tɛ tɛmɛ 7,000 u y'a bɛɛ monter k'a kɛ sisan n'i y'i da don a la aya m'a feere ma 20,000 m'a feere ma 30,000 ni ye silamɛ jamana de he ala e ye sagajigi min san ko commerçant e min bɛ saga feere la nga me mo n'a bi fɔ bubujura n'i ye 300 sɔrɔ saga min tɛna wallahi n'o b'i ka saga dumuni sɔngɔ bɔ a feere kana fɔ e bɛ saga kelen minɛ ko f'e ka miliyɔn sɔrɔ o la o ala jɛ kɛ fantan bɛ a ya laya faga ya bilen o bɛ se ka kɛ san o san wallahi maliyɛnw a ye sɛgɛn ko mali belebeleba in mali hijita nafolo ka ca farafinna bɛɛ hijita nafolo ye silamɛya bɛ se ka kɛ don o don dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan ala ka diinɛ kira ka mahamadu ka diinɛ o nana ni nɔgɔya ye don o don dɔ bɛ fara hijita wari kan don o don dɔ bɛ fara laya wari kan don o don dɔ bɛ fara sukaro wari kan sunkalo la malo bɛ ten bɔn a bɛ nin cogo la waati bɛɛ n'a farala ka sunkalo la a tɛ bɔ a ka bilen fiyewu e bɛ sa k'o to ka sa o ko nin ye silamɛ jamana ye saga jigini gere gɔbali an tun b'o san an ka layaw saya 4,000 5,000 6,000 o de kɛra sisan i mana a ye dɔrɔn 30,000 20,000 60,000 an bɛ taa min ɔ iriba filɛ mɔgɔ o mɔgɔ e ye saga sa 20,000 k'e bɛ t'o feere 60,000 i bɛɛ janɛmɛ kɔnɔ habada i ye mɔgɔw janfa u b'u kali wallahi ne yɛrɛ y'a sa ne y'a fɔ ne ka wari min b'a la a ka ca 60,000 mɛ n b'a d'i ma ala minɛ k'a d'i ma k'a sɔrɔ e de y'a sa 20,000 i y'i kali min kɛ i y'a fɔ wallahi i bɛ don janɛmɛ kɔnɔ aw min nin fɔ wa i b'a kelen o kelen a bɛɛ ye dɔ kala gafe rɔ wa jurumu bɛ maa ye maa min ye ala dɔ kaba ka ala kuta jurumu b'i ye dɛ a fɔ saga kelen bɛna se kɛ fɛn ye o bɛna se k'e kɛ fɛn ye e ye saga sa 10,000 k'a domini o ka bɛn 2,000 ma sa e ko e k'o feere 25,000 o tuma e bɛ na mun de kɛ diɲɛ na maliyɛnw a y'a suma n'aw yɛrɛ ye a y'a suma n'aw yɛrɛ ye feerekɛlaw wa kulusini min bɛ sa n'a bɛɛ bi sa 200 ka kɔrɔ o kɛra sisan 800 ne ko commerçants aw yɛrɛw tɛ se ka najɛ n ko an bɛna taa an na buguri kala yan nɔ kaburu kɔnɔ de n ka n t'a ɲumanw mɔ dɛ a ɲumanw bɛ yen sunkalo don sunkalo tɛ o seli don seli tɛ o don gansan don o bɛ feere kɛ cogo min k'a ka dɔrɔmɛ 2 ɲini ani ala cɛ walahi o t'o yɛlɛma an b'o cɛw dɔn olu bɛ yen o cɛ dumanw bɛ sugu la feere la an b'olu dɔn an ka di olu mɔ dɛ an ka mɛn maaw de ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ nagasili kɛ i ye fɛn min sa 200 e b'i kali k'e y'o sa 600 ko f'e ka 800 sɔrɔ o la e bɛ taa min e bɛ taa min i bɛ t'i kun fɔ jɔn ye kaburu kɔnɔ a ye nin dabila dɛ 95% musulman nin de ye kira muhamadu ka diinɛ ye diinɛ min nana nɔgɔya kama o de nana gɛlɛya kama ɔ an n'an sigi ten sa an kɔni dɔw ti saga faa bilen ayi n'i y'a bannen ye n'i ye saga jirigu n'i min ye min ka kan e yɛrɛ b'i jigi da kan ko 8,000 o b'a f'e ɲɛna awa i b'a sa 28,000 e b'a sa cogo di bilen e ka wari ɲɔgɔn 6 de fɔra e ye or que boya u b'a fɔ u bɛ bɔ n'a bɛɛ ye fa jumɛn généralement saga caman de bɛ maraka jamana kan k'a daminɛ nara banama ninnu na mais ye mobili ta i ka taga ye saga minnu bɛna feere yan 30,000 40,000 a bɛɛ bi sa ye 12,000 21,000 o bɛna feere 60,000 a ye sabali
n'a ye mini min sɔrɔ tɔnɔ ye a y'o ta an bɛɛ bɛna jɛ ka da kaburu kɔnɔ walahi silamɛya kɛra sisan i b'a fɔ ko fɛn ɲini dina silamɛya kɛra i komi ɲɔgɔn kɔrɔnbɛli dina silamɛya kɛra hinɛ dina tɛ bilen a kɛra janfa dina ye o tɛ kira muhamadu ka dinɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ ten i pɛridi la o sagajigibaw salen filɛ waritigiw fɛ a b'an bolo wa wari t'an bolo u filɛ ka t'o sa ala wari tɛ min bolo kun n'a ye o sagajigi belebele bi sa 200 ka t'o siri kare la a b'a dɔn a faden bi tɛmɛ yɔrɔ min a bi t'o sigi wulada fɛ a yɛrɛ bi tayi munumunu o kɔrɔ n ka saga ɲɛ saga belebele sa a y'o san a fɔra laaya de a ma fɔ e ka nin waso mɔgɔ la o ye ala ko ye wa saga belebele sirilen filɛ i bɛ k'i waso minnu na n'a ye i y'a sa 200 dunukɔrɔnin se t'o dɔw ye mais yanni i k'o kɛ mun na i ma se ka dɔ sa 20 ka 40 tila olu la ni ala ko ye tiɲɛ y'i bolo i bɛ min na fu don o ye waso de ntura bɛ sa ne saga tɛ ne bɔ bilen min dura sa n bɛ ɲɔgɔn mɛn sa o bɛ taa sa ka n'o turaba siri maaw ka da la a bɛ waso mais fɛn tɛ yen a fɔra i ka n'i waso de o laaya fagalen i b'a dɔn min bɛ kɛ o sogo u b'o dɔnni k'o tila u fana kojanɲɛ mɔgɔw la u ni minnu ka di fantan min b'u kɛrɛfɛ u mago t'o la a bɛ faamu la kira ka dinɛ to yen wulilen b'a dala sa jumɛn ni nson fana dun k'olu b'an sen nɔ wa laaya saga sirilen walahi n'i y'a foni mɛlɛkɛw b'i da k'i kantigɛ haw y'a tu dala de walahi i tɛ sa fiyewu f'i ka kɛ ten ayi o bɛ gafe kɔnɔ a kɔlen don mɔgɔw ka laaya saga n'i y'a soɲa n'i bolo ye wa i tɛ sa fiyewu fo dɔw k'i yɛrɛ soɲa soɲali kɔrɔ ye jumɛn k'i da k'i fa dɔw fɛ ala b'o kɛ o tɛ kɛ o laaya ye fɛn min ye a kɛra ka sumaya kuma bɔ de a kɛra ka e yɛrɛ adamaden dɔ kuma bɔ n'o ye nabila burahima den sumaya ye n'i ye laaya saga soɲa i bɛ fa o nɔ ye ala fɛ de fagali jumɛn ye n'o don i bɛ kasara sɔrɔ de donc denmisɛnw a y'a kɔlɔsi dɛ laaya saga soɲali kɔlɔlɔ min b'a la ka saga soɲa ɲina ka san wɛrɛ fana saga san waati sunkalo seli la seliba k'o se e balolen ɲɛna o ma nɔgɔ dɛ a bɛ sɔrɔ a caman sara wali i bɛ kaburu kɔnɔ soit i bɛ kaso la jigitigɛ don mɔgɔ caman bɛ se b'a ye mais nin dɔɔnin kelen saga mana sɔrɔ o y'o bannen ye k'e ka denmisɛnninw ka fani san k'olu ka samara san ka hinɛ i buraw na ka hinɛ i muso la o ye cɛ ɲumanw ko ye n'o tɛ dɔw bɛ yen olu musow bɛ u yɛrɛ fiyɛrɛ bɔ ka maɲumako bɛɛ kɛ fo ka bakɔrɔni yɛrɛ dɔ sa k'o faga a somɔgɔw ye ka dɔ faga cɛ somɔgɔw ye cɛw e jɔra jɔda min na e k'o fɔ sa n ko i k'i jɔ da fɔ ɲɛna kira muhamadu ka dinɛ selikolo bɛ bolo don o don pigita pirita n bɛ taa misiri la anw de ye silamɛw ye anw de ye ninnu ye mansa abu kɛtɛba baba arabu ka ɲɛlɛnfɔ la a filɛ sa muso bɛ ka fɛn bɛɛ de kɛ muso ye denw fiyɛrɛ bɔ ka malo san ka bagan san ka ban ka fini tigɛ e la ala ala ka hinɛ i la e ma se k'i débrouiller bon an kan tɛ mɔgɔw ma sariya ye fɛn dɔw ye ala ye dɛsɛ bi minnu kan olu ko tɛ dɛ o ko tɛ dɛ mais e bɛ nin bɛɛ la muso bɛ taama de la yɔrɔ bɛɛ k'e tɛ se ka kuma k'a bɛ k'e fɛrɛ bɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ mais ale de b'a yɛrɛ balo a bɛ denw balo ale bɛ na sigi nka bɛ sigi wa denmisɛnninw ka finiko bɛ yen muso yɛrɛ ka finiko bɛ yen i yɛrɛ ta siri i m'o la cɛ o n ko e ka finiko o dun e ka fiyɛrɛ bɔ o min y'o dun o ka gɛlɛn denw n'ale yɛrɛ ta ye muso in bolo a b'i kɔlɔ bɛ k'o kɛ nka seli tɛmɛntɔ filɛ a b'i sigi k'o fa n'a ba bɛ nɛni fana a filɛ nin ye cɛw nin y'an ye n ko anw ko don a ye kɛ cɛ ɲuman ye a bɛ faamu ni muso y'a hɛrɛ k'i ye k'a dɔn a ye nka muso ɲuman ko don muso minnu t'u cɛ janfa n kan bɛ olu ma i b'a dɔn muso bɛ yen min t'a cɛ janfa o n ko a bɛ yen n bɛna f'i ye sisan muso dɔ tun bɛ yen
sadi ala y'a furu cɛ min ma masakɛ ka premier ministre mina nde ko yɔrɔnin f'i ye muso ɲumanw a ye nin lamɛn sadi a kana yɛrɛ labila cɛw ye k'a furu cɛw to yen ko seli sera walima nin de bɛ yen n ko denni kana kɛ kana kɛ janɛmɛ don a bɛ faamu a ye nin lamɛn min nin fɔ aw ye sisan musow ni ne ye muso ɲumanw ko ye dinɛ warabaw hɔrɔnya warabaw danbe warabaw minnu t'u yɛrɛ feere k'aw cɛ to yen u t'o kɛ fiyewu ko fɛti sera ɔ muso in a bɛ cɛ min kun masakɛ ka premier ministre don muso ɲumanba don dɔ masakɛ ye muso in ye min kɛ a ye ɲininkali kɛ ko nin ye jɔn muso ko i ka premier ministre dɔ muso ko han ne muso ɲuman in ne b'o bolo ko masakɛ wa sumani yɛrɛ ye fanda dɔw gɛrɛsɛgɛ ye muso ɲuman ye o t'o bolo ngi k'a to a bolo wari b'e bolo nka ala ye ɲuman de di nin ma muso ɲuman o fana t'o bolo dɛ n'i ko i tɛ fara o la ala b'i halaki di a bɛ faamu o tuma na masakɛ in ye mun kɛ a ye premier ministre in wele a ko bon n bɛ n'i bila i bɛ taa fa dɔ fɛ an ka jamana fa dɔ fɛ i bɛ taa kalo 3 taama la premier ministre ko ne bɛ taa o jan tɛ ko la o taara masakɛ wulila k'i tɛgɛ bɛ a y'i tɛgɛ bɛ ka taa premier ministre ka so a kɔfɛ ka taa foli kɛ ani ɲɔgɔn kuma muso y'a laminɛ muso ko masakɛ anw ka so muso yɛrɛ jatigɛra a ye galaba galaba daminɛ a ye fɛn fɛn n'o ye sigilan ye dalaw masakɛ y'i nɔgɔma kunkɔrɔdonna a kɔrɔ a y'o kɛ tuma min na a ka masaya bagiw b'a bolo la a nɔgɔmalen bɛ kunkɔrɔdonna in kan muso ɲumanw a ye nin lamɛn walahi nin kana tɛmɛ aw tulo kan seko amadu don seko amadu sidibe ala de y'aw gɛrɛsɛgɛ kɛ nin seko in ne ye n bɛ k'a walawalaw ye n bɛ min dɔn diinɛ la min k'o fɔ aw ye muso ye dumuniw tobi ka dumuniw ta ka na dumuni siya 3 ɲɔgɔn ka n'u sigi a ko muso ma ko muso n'i sigi n kɔrɔ yan muso y'i sigi k'a lajɛ a bɛ k'a da ɲɛ ka muso ne nana e de kɔ mais muso bɛ k'i yɛrɛ filifili bin n'a ɲɛ quoi c'est à dire muso ɲuman t'i yɛrɛ labila o ala kira ka diinɛ la hɔrɔnya danbe la segu da mɔnzɔn tile la muso ɲuman hɔrɔn muso a t'a yɛrɛ feere ko wari ti ne bolo ka fini kala ko seli sera o t'o kɛ abada a bɛ faamu masakɛ in n'i ko sanu don o b'a fɛ n'i ko nafolo o b'a fɛ mais muso in a y'a yɛrɛ garanti k'i yɛrɛ filifili bin na a ko masakɛ ma a ko masakɛ dumuni dunsa kɛ muso ɲuman filɛ a ko dumuni dunsa kɛ masakɛ ye dumuniw dayɛlɛ a ye dɔ ta nɔ k'o lajɛ ka dɔ ta k'o dun ka dɔ ta k'o lajɛ a ko muso ma a ko muso nin dumuni ninnu nin ye shɔ ye nin ye malo nama ye nin ye kini ye nin ye nin ye sogo naji ye a bɛɛ dun ja ye kelen ye o i ye minɛn caman kɛ ka na o muso in ko masakɛ dumuni ninnu bɛ cogo min na musow yɛrɛ bɛɛ tan de ye o masakɛ ko o ye mun kuma ye a ko awɔ i ye dumuni lajɛ cogo min na dɛ musow bɛɛ tan de a bɛɛ ja ye kelen ye o n'i ye dɔ ye i b'a fɔ n ti ɲa nin kɔ mais n'i y'o lajɛ i b'a sɔrɔ o kelen don n ko hɔrɔnmuso k'a filɛ i bɛ nin nɔ wa walahi nin ye musoba dɔw ye min ni ɲɔgɔnnaw de dɔn hɔrɔnmuso belebelew ne b'u dɔn n ka foli b'u ye bamakɔ n ka foli b'u dɔw ye katiya muso minnu kɛra tan walahi ala k'aw balo k'a sa silamɛya kan an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ ala k'o d'an ye ne ni aw ala k'o d'an ye musow a ye tile muso ye nin fɔ masakɛ ma a ko masakɛ musow yɛrɛ bɛ tan de o n'i ye dɔ ye i b'a fɔ i ti ɲɛ o kɔ nka n'i y'a lajɛ o kelen don o y'a sɔrɔ masakɛ y'a ka masakɛ bagi bɔ k'o don kunkɔrɔdonna jukɔrɔ a yɛrɛ bolo sisan mise nin ma o ka s'a ma hɔrɔnmuso bɛɛ ti sɔn o ma dɛ n ko ɲumanw t'o kɛ
u t'u cɛ janfa habada an mɛnnaw den hɔrɔnmuso walahi silamɛmuso an ka m'u ma a ko masakɛ ne y'i ka premier ministre muso ye ka n'i ka masayarɔ tiɲɛ ne la i ka cɛ min bɛ yen n'a ka di ye sini a tɛ si i ka baara la ne y'o muso de ye n'a ka di ye i bɛ ne n'o bɛɛ gɛn bi ka n'i ka masaya tiɲɛ ne la masakɛ y'i sigi fo k'a ɲɛ bilen a ɲɛ bilenna de masakɛ kabakabalen wulila k'a ka bololabagi dalen to kɔrɔdonna jukɔrɔ a taara ala y'a kɛ dɔrɔn cɛ nana ka na foli kɛ muso bolila ka cɛ kunbɛn a ma fɔ cɛ ɲɛna nin kunbɛya ayi muso mun bɛ t'u jɔ u cɛ ma fana k'a fɔ karisa e t'a dɔn wa n k'a y'a kungo fɔ ne ye ka mun f'e ye hɔrɔnya bi jɛn n'o cogo di a ma fɔ n'i ye maa lebu ni juruma ye i tɛ sa fɔ ala k'i lebu n'a ye muso in m'a fɔ hun a ma fɔ hun a ye cɛ bɛrɛ ka cɛ ka saki minɛ ka taa sigi cɛ ye ji bɔ a taar'i ko da waati sera cɛ nana kunkɔrɔdonna ta k'a b'i da a ye masakɛ ka bagi ye kunkɔrɔdonna jukɔrɔ cɛ b'o dɔn o b'o dɔn o cɛ ye bagi in filɛ cɛ dalen cɛ wuli ye bagi in bila kunkɔrɔdonna jukɔrɔ a nɔ la cɛ wulila k'i sigi mais a ma fɛn fɔ muso ye muso y'a ɲininka ka dɛsɛ a ma sɔn muso la bilen a y'i kɔdon k'a deli ka dɛsɛ mun kɛra muso mun kɛra muso ko mun kɛra ne cɛ mun kɛra ayi Seydou Diawa a bɛ wuli o yɔrɔ bɛɛ a y'o don a bɛ bese kɛ k'a kuntigɛ a ti kɛ ten n ko a ti kɛ ten hakili sigi o tɛ kɛ cogo ye ayiwa cɛ in premier ministre a ye muso ye k'a to yen domini min bɛ di muso ma a bɛ dɔ fara a kan mais a tɛ sɔn muso ka foyi la bon kɔnɔ ka muso to ten muso pasara k'a pasa ka na muso tiɲɛ cɛɲa min b'a la o bɛɛ ka tiɲɛ kale o ka jugu u ma dɛ o ka jugu u ma Zeyin dɛ i b'ale bugɔ k'a kun sɔgɔ nka kana o kɛ ale la bon kɔnɔ n'ale yɛlɛla i ka jigin dugu ma n'i y'o kɛ i y'ale fa n'ale nana salon a tɔgɔ ye di samuru kɔnɔ i ka t'i da salon kɔrɔ o b'ale fa o ye jigitigɛ de ye n'i y'o k'ale la waliden de la a jigi bɛ tigɛ o bɛ muso fa di muso in banna k'a ba ka n'a ka cɛya nagasi hɔrɔnya kama muso ye lɛtiri de ta ka bigi ta ka sɛbɛnni daminɛ kalimu la a y'a sɛbɛn ne fa masakɛ de ye ne ɲini a ka baarakɛla dɔ ye a ka baarakɛla de seri ma ko jiri dɔ b'i ka foro la ka mako bɛ jiri in na ka n'a turu a ka jardin kɔnɔ ko jiri in nugu cogo y'a ja i ye jiri in di a ma tuma min jiri in nugulen ma don nka jiri in nana turu a ka jardin kɔnɔ a turulen kura a tun bɛ ji bɔ a kɔrɔ k'a kɔrɔla bali ye a tun suma bonyana kosɛbɛ mais jiri in sisan a ɲinana kɔ ji ti bɔ a kɔrɔ bilen jiri kɔrɔla ti fura o jiri in mulu bɛ ka pɔsɔn fɔ jiri in bɛ ɲini ka sa i b'a fɔ a ye n'a t'i ka jiri in fɛ bila a ka jiri segin i ma i ka taa turu i ka jardin kɔnɔ a nɔ la ye jiri kana sa i ye kodɔn kuma ye muso fa ye lɛtiri in sɔrɔ a y'a kalan a ye lɛtiri in ci k'a sɛbɛn k'a ci premier ministre fana ka masakɛ yɛrɛ ma min bɔra premier ministre kɔ a ka so a ko i ka premier ministre kun ye jiri dɔ ye n ka jardin kɔnɔ a ko jiri in ka d'a ye a nugucogo y'a ja n ye jiri in ko n k'a d'a ma k'a bɛna a turu a ka jardin kɔnɔ n ye jiri in d'a ma ko a tun bɛ ji bɔ a kɔrɔ jiri in fura kun nugulen don mais ko a ɲinana jiri kɔ ji ti bɔ a kɔrɔ bilen jiri in kɔrɔ ti bali ye bilen ko jiri bɛ ɲini ka sa n'a tɛ n ka jiri fɛ ko a k'a segin mo n k'a turu n ka jardin rɔ a nɔ la masakɛ ye premier ministre wele ka kuma in ɲɛfɔ a ye
a ko i buranakaw kun ye wele u ye min fɔ nin no premier ministre ko masakɛ ne ye jiri ɲini tuma min a tun ka di n ye a nugulen kun don n kun bɛ ji bɔ a kɔrɔ n b'a kɔrɔla bali ye nka don dɔ masakɛ ne nana n taara se n ka jardin rɔ n ye waraba seɲɔ sɔrɔ n ka jardin kɔnɔ waraba senɔ bɛ n ka jiri kɔrɔ ne siranna ka jiri ye k'a to yen ni jiri in ka di wara yɛrɛ ye jasa wara kana na ne minɛ Allahu akbar i ye ko dɔ kuma ye o de kama n ye jiri ye k'a to yen masakɛ ko premier ministre ma a ko premier ministre i ye wara senɔ y'i ka jardin kɔnɔ nka kana sira wara tɛmɛnen tɛmɛnko kelen nka a ma ɲɔ kari a ma yiri tigɛ i ka foro la i ka yiri kɔrɔla fura i ka ji bɔ a kɔrɔ ka ɲa silamɛw nin y'anw ka diinɛ ye hakilimaya ye ko di muso segira a cɛ ma cɛ segira a ma bere ma ta olu ma ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la olu ma ɲɔgɔn lebu u ma taa ɲɔgɔn wele faninjɛni fɛ u ma taa yɔrɔ si a kɛra nin cogo la k'a ban donc hɔrɔnmusow silamɛmusow seli min mina k'i ye a dadɔlen don Ala fɛ kana t'i yɛrɛ labila mɔgɔ ye tayɛrikɛ muso ka fini kala wari la k'a d'a ma a dɔw bɛ yen n ka m'o de mɔ n'o tɛ a ɲumanw bɛ yen ne borodelen sigilen filɛ tayɛri dɔ y'o kɛ ne ɲɛ fi sabililayi n ko n ka m'olu ma minnu y'an borode hɔrɔnya la silamɛya la Ala ka barika don a ka mansin nafolo la n ka ne tayɛrikɛ ma min bɛ taa mɛtiri juru da walemuso la k'o dɔgidɔgi bon na ne kan d'o ma ayi o ko tɛ dɛ n ko ko tɛ k'i k'a suma ka ɲa munna silamɛya kɔnɔ aw yɛrɛ tɛ se ka musow ka finiw suma u ka fini kɔrɔw la dɛ tayɛri ɲumanw a ye nin dege sa ka n'i yɛrɛ don ko la hali n'i ye nin suma hɔrɔnmuso dɔw b'u la o tɛna o k'i ta ye dɔ ye ka n'o dɔgidɔgi bolokɛnɛba turu m'o rɔ ye nafa jumɛn ye m'o la muso ɲumanw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi diɲɛ la